N'i fɛ ka siri jugu tigɛ ka b'i la, yiri la ani turabu la, o bɛ yen. Turabu dama bɛ siri tigɛ ka bɔ mɔgɔ la, yiri dama o bɛ siri tigɛ ka bɔ buna hadamaden na pewu. Mais n'i y'u fila fara ɲɔgɔn kan, siri ni dabari, a b'o bɛɛ wuli ka bɔ buna hadamaden na pewu. I bɛ gunjɛ furaburu ɲini kuru saba, ka alajɔ furaburu ɲini kuru naani. N'i y'o fila fara ɲɔgɔn kan, o tɛ kuru 7 ye. Turabu sirakanso den kalalaw, turabuden fɔlɔ don. Kalalaw ye turabuden, turabu min n'a bɛ ci kelen kelen wɛrɛ fila fila. Kalalaw ye kuru 6 ye, a dalen bɛ turabu so 9 na. I bɛ kalalaw sɛbɛn 1111, 1111 fois. O nasi, i b'o kɛ gunjɛ ni alajɔ kan daga kɔnɔ. N'i y'a tobi k'a mɔ, hali ni diɲɛ bɛɛ bɛnn'a kan k'e t'i ka foyi ye, k'u b'i siri k'i garisɛgɛ ɲuman tiɲɛ, k'i ka dawula tiɲɛ, n'i y'a nasi k'a kan, n'a tobira ka mɔ, mun o don o don, ji sɛnɛ su fɛ, i k'i ko a la siɲɛ kelen pewu fo tile 9. Ni tile 9 dafara, siritigi ka siri bɛ tiɲɛ, dabaritigi ka dabari bɛ tiɲɛ, wa a bɛ tila ka segin a tigi ma, yɛlɛma cogo foyi t'a la. I bɔra min kalama, i ma bɔ min kalama, i juguya min b'i dusukun na, Ala bɛ tɔɔrɔ dɔ cun a tigi kan, a tigi bɛ ɲinɛ kɔ. C'est ça. O ye siri jugutigiw ta ye. Yiri ni turabu kan. Yiri ni turabu kan. An sɛze. Naam.